Salam alaikum, man la Pape Diouf, mangi setan Moussou TV. Moussou TV, là, c'est tous les dimanches avec DJ Papa Ndiaye Gawlo. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs de Moussou TV. Suivez Moussou TV avec le grand DJ Papa Ndiaye Gawlo. Pape Diouf, Sibir Moussou TV. C'est parti, votre nouvelle émission sénégalaise sur Moussou TV appelée Penchimi. Voilà, merci beaucoup chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Votre émission du 8 mars. Comme vous le savez, nous sommes le 8 mars 2021 sur ce joli plateau avec des invités de marque. Comme vous le voyez, hein, comme a dit Diali Sissoko, il est déjà là avec bien sûr Baba di ko xam ni machallah donc ànd ceeg chorus bu doy waar ñu ànd ceeg nekk notre fille ñu koy wax Diarra Sidibé et ce beau public qui nous accompagne. Donc sans plus tarder, je vous rappelle que nous sommes le 8 mars, c'est Diarra Sidibé qui va gérer toute l'émission. Aujourd'hui, moi je ne fais qu'assister. Si j'ai un mot à ajouter, je l'ajoute. Mais c'est elle qui dirige avec l'orchestre, vous allez voir ce que Moussou TV vous réserve pour ce jour très béni, le 8 mars, journée de la femme. Donc sans plus tarder, moi je vais éteindre mon micro et Diarra Sidibé va dérouler l'émission. Bonjour, bonsoir Diarra. Oui, bonsoir, ça va? Ça va très bien, merci. Bien, Dieu merci. Tiens, Moussou, demse animoro koroba. Amunu sigino ni wakati na ko. Au katelu so mandilaje ni oye Moussou TV. Amo lodunia ka fo onyo na ko bi. Ye 8 mars. Am Moussou la ko yere ka dum. Anya la ni Saint Valentin temelina ka jali kumandi si secondi baba ku wele ku kana ana kulange ka anani sondia ka 8 mars ndiambulu. Uya uhuna mine en plus de ça fait unana anga keneka amo foli le badi awma ka kila ka anga public saluma va info olumune usemo ukono koro ka se yanno o bela jele ni ci Allah mo fe menke on naturala akuno ke o sitatorala. Merci. Bismillah. Maintenant morceau de madame ni ambulo koroni jali kuma dibena o da an musola ko puisque biye 8 mars anga morceau folo ni obetaka bla fu siala amena dame ko fami kla ka nyinga siyan yere na natuya di ani akonna titiri ni fam no metukumena abna datu odoni na ko fanyana sia Ali amuru lillahi arabili alamin Allah tanto be masale mandali masama kunu faya kunu masage alay alamin kabida ay kununda shinin fana babolo mo masalema ala masajala kibali ale de anda nara ganna siale ma siala ngolonte siya
narale ganda nasiyalema como kanyi kurulero foni korati nyalenke aywasiya mo kanyi ikurulero Komandoni numamulu ngaralume ya fama komandoni kumalani ngaramaka kangali bula koroma kola jeli kumari neduma ngara ya folo bari mesia de la dakan jugute Yamarwo kumandi jitola kuina jula lanseni nyagati ni jula banne magana ni wosobali sanu kuna bagiteni tidi jomanga wari kuna bagiteni tidi jomanga samwewo ibonya rojeli yalla jalbaba barika bilane ko alaye gasolike fono mogolu kuntigini labana molo kuntigiga seybani mamarka munu nyado wolu yakanu munu mai wolu yakanu lillahi wa rasuli seybani mamadu itafalaila aila la fika fi shidina mamada rasulullah mesiba lema kirala jamalu alurala nine bora yamma fonga barika bila nalani falabe demana bune na wanyalema demana janyanya wanyalema ibara femuluna fikulu don folo mfalani nala alubunya beteli yala jali bila kunye jeli yare foni mana kumara bibolo kabari kabila karamo sumanola bakari de jalke jalura sumano ni mako mi manyumano tike ala nanai kumari sora nyejili ko wala nyuma do mbaliye mesialela mawatigi si benisia siade jeliai fala dana banyame bala dana banyame ninna maken sulu na boli lente ke jawale kele boli ba juguma kele todu man fosra nyejeli kabo kai kaso madina kudakono ba chama nembange fa chama ti etele kumariye
kabari kabila ndeme baka jekulube kabari kabila jatigilube kabari kada muso tibi jamalube ninya julule duluko juliaba duluko siya komo kanyi kurule rafunikera la femere jali baba narale ambebe ansiala kumani sura narale ambebe ansiala la siya ngolo tere ay wasiya ala barka musu tibi mawolu kaccia bila jali kumadima kuna ninga maestro niame anga taka kunu nyoro la kunu ndeliara anye Saint Valentin nyaga kinyoro molo wonyaga lu diara kaccia di surama kuna na nyagala musulu la nyagala tawa soro musuyani yawere mankanne nalu furu batu musudule aluniyela papu gawlo ini jara sidibe ala barika kanuna neninga maistoro e kambe kelenye Sisi lumudeni nusia Sisi jalideni nusia Sisi jondeni nusia le gawledeni nusia le benyawana le nanu ni alaida naike garanke kamaleni ibena garanke adela oisiae naike jonye wala gawlole ibn me gawlo yala wa fala yuziyai ni yala ida tugu naike jeli dende ala sonaka anke jeli dende kan jela naje ama fasiya la ziyala balade siyale mokani ikurulero wonu de be emisiona muso TV laya artisi mimbese jeli dem mintese katia bila wo mo bema ku kana baroke kunya me donkiri dala do de be kala semela ki wele kala TV de la dunya kiye musole naike animatrice faki sensibilisation anu majara jole nyoy kusanu tobili jara yo kali tigi jabasirma fula kana jabasirma ine walala
kalu ni lara kanu ba nyumanu jaja alula bali madama ni nyogon chepapu woto nyogon dala be sigidiya sigi nyogon madama ni nyogon chepapu njai woto nyogon dala be sigidiya jamana keleni jamana ni nyogon che babu duru jini mora Senegali anana sigi Bamakoya kanyana fima wolo fode nunu bela papunjai gaundo nanga defu yo anawa kiriki babu inula yiri yoro iyensa roba mantogora gala jeji vaso alamania wobe kumole lasa mankwa hebalubanta kanku musa lugela sunyata lugela fakoli kumba fakoli daba jabalo lubanda gajola filinte gajola tu sakine bulan sakili bale sakine musa si baba sora sora be balole sora ni nyoro be fola mazalwe menu karama sali nyumanye siale mako kanyi siala nafa merci Jara yere bla waldila merci beaucoup Benioula Voilà, merci beaucoup. Amadou ni morceau folon aussi à Diara Obela Jeli. Nere Yuba Sia Konala Kosovo. Maintenant, le morceau folon temene kabuino, morceau flana mi ambulogronu oyo muso kanui. Otene ka morceau ya. Ika morceau moja. Ala temene. Jara yere ibe ku kono bide. Ayo. Dongo de bega Crola bo donc de fana kay création ni film ne Jara ka morceau wow ni tara yoro la ni mamusulu soroye amandi ni
nitara dunia fam fam ve ni ma musulu ye sirateria della do musulu furu cella do musulu nebe musuluma biyo kadombai musolu sava ala nole mogonote walai musolu sava ate umiria kana jafayala iye musolu sava ala nole mogonote saramani musolu sava musoyaro beni aluma desa neni bedi kele auni musulu tekelela auni bedi waya ani musulu tewala ko sabu ke mun fenye alumalo woro tansirile musokela jonneri alumalo woro tansirile musokela jonneyesa alu tamanyawi musolu parli togole diaranye alu jali son togowi wala no bichelu jarabi musolu la sarama sarama musolu sarama ba alu de sarawani kuma gote dilana kuma te musu ya fogoma musolu aluniye iye jama sanu tigite banaye wadi tigite banaye jaga musolu banaye lebe musolu anurala atediya musoluko dutediya musoluko atediya musoluko jamana atediya musoluko atediya musoluko dentela do musoluko ni musolu sono komima woko beke ko dumamba nanu bana kumima taga ko juguba biyaw ka donye wo hukumu kono nala nyati abila sise musole umuni delima nyati abila nebala nyuma safira wasake
ye dandanjo sorayana ulamu sandra mama bali male nindi hande mamare siri mankuyate mamare yenyumela fatukuwate mamare me jali muso minka alesona kanandema alama mikorotanya di jali muso minka nanteye jali koko konyuela biya ukandonye alagato sawose ngatia bilambali mamusulu bema alukana sorale jabi muso TV kolonala fo marini ane wele konne ga don kini dalela to négocier babja gaolo nyeti abila sise musone dili umu mayo maiga musone sege umu kasambara be makande awala ki kanu dili afuraki kanule ali nimanya tini ninjatiri yako fika ke magole ikari magoni fana dini keraja ni kumadi fetani tiyala kama soro jona nesoro na bere sababu yala arwadama madamu jokri ayara chukankana baronina bari kolulu siyama surama sekana baronina bala bala medeli lema umani dili dakantigi nyafo dili tumanamina ako jani kumarima kajigi sigi kumalu fonye obebala kabali maya kuma fonjali kumanye kahakini sigi kuma fosorale fanaye nemana toro nyawayama nisera dilima kasambara nanduba koronala modini menyajije jamin lagare ayti alla selagare lema iba fodiliye ko alina tumo sono fonodela safira wasake furujana dona musoro nyoronte jamana dola musoro nyoronte sa afodili yana ni kana woro musoe fika se dana kana leina kumani chini donyamanga umuni dilli horo musuka chanja kumadolo bari sorati horo musotoro nete horo muso muskulele nete horo muso timidan kamali bari ninyanda joila nani fami kakembolo ni adi sorale ma amefara kabonyongona wote kuma bonyere bolo ni kera jeni kamanenye wadi manjali muso
yarela sabula diona tege mu ngela mami yo walele ha walele ha diri jarama naka mo nana mais le be fo kilingile ni ala sona no ya besia do tun kankana me o maseka sira soro parce que ko kacha o fana feti kacha muso bulu donc menu nana benichi minu masekana here chama meko alaka hera chama ya. Merci beaucoup ko umone dili kuma foite neda ne bala muso amenya mbula merci. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs de Mousso TV. Vous avez regardé les 2 premiers titres, sont tellement bons. Maintenant, comme vous le savez, Mousso TV est regardé avec, bien sûr, dans les réseaux sociaux. On a une sœur qui est à Paris, qui ne rate pas l'émission et les programmes de Mousso TV. Elle a réagi depuis Paris. Elle a chanté pour les femmes, elle a chanté pour toutes les femmes du monde, en particulier les femmes du Mali. C'est très important. Elle est Fula. Elle a parlé en Fula, elle a chanté en Fula pour faire plaisir à toutes les femmes du monde, particulièrement avec Sissé Ngaramini, Ningifi, Mali Bamako. Diara, on va regarder cette rubrique et on continue la sélection. Voilà. Angani morso dumamba flain temenen ko feka bueno amalo dunia ka fo anyana ko ambal mamso ne bal mamso dabe fo Paris atoko aramata ba gune flado nere e flay donc ne bado ay mana anka ay do fo anyana muso yakola puisque bi 8 mars katla donc lida anye flakana ka didi amuso la kawla angaje angola je nyako fe. Assalamu alaikum mon bandiraɓe kala ɗo mbawɗon wonde dunde baba adam min Ramata Ba mi salmini on mi wi on hande kadi ko ñalawma spécial ko ñalawma 8 mars. Je souhaite bonne fête à toutes les femmes du monde entier, également télé Mousso TV. Mi salmini on kadi mi waɗi on kadi bonne fête à Mousso TV, car la femme elle est intouchable, car la femme elle est lumière de la vie. Ah Mousso no liche ni bilela musala kaula ile alatito debbo kan woni sirlu ngurnam debbo kan woni sirlu gondal so wonano debbo besmoye betake hande. Je vous embrasse. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs de Mousso TV. C'était notre rubrique de femmes. Et maintenant, on va continuer le programme de cette émission. Nous sommes le 8 mars, je vous rappelle. La file conductée est dirigée par notre sœur, notre fille en même temps, Ninka Herek Diara Sidibé. Elle va continuer maintenant le programme de cette émission. Inch'Allah. Maintenant, un programme flanon Miranatini ou un troisième morceau. Aléko Muso lemuruba jali kuma disi soko ko be chugo yadi ko titura ko bashitila bashifuitela anyi wele na nga wule jabi 8 mars kenaka odiara nyi kujugo adiara nyira ini jali baba. Maintenant jali kuma disi soko question kele membolo ka poser kuna awo teke bashifuitela ambe awde kama bi 8 mars muso ka dum era tilna tay jume okola nafo era bulo bi don jume a kerenkerele no kadi jawma biye muso ga doni no parce que jiya koko ni bala yakili kon bala ka fuy bora fendo de la o muso bi donc muso ya ko fe côté jono côté la ko fe côté muso ya ko bele badi foni min jona ayere la sinon muso ya place yere de be jengono
ay tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ fila kɛ e ka jateminɛ e bɛ se ka mun kɛ i bɛ se ka mun de kɛ jama ko fara ko wɛrɛ kan ko muso do kunkolo t'a la donc ni muso tɛ ko la man di n'a tɛ du kɔnɔ du tɛ yen n'a tɛ cɛ min bolo i tɛ kɛ alimami yɛrɛ ye kuma tɛ dugutigi ma donc kuma in tɛ caya o parce que na duman bɛ ju ye ji de donc mɔgɔ bɛ ko la barika da i ba ye fa bɛ yen c'est vrai mais ba de sourcil parce que ale mana min kɛ avant que kana diɲɛ kɔnɔ i bɛ marcher ni o de ye n'a ye ɲuman de kɛ walitaw la dis-toi que ni i nana diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn bɛ bɔ ale dɛbɛ la kana diɲɛ kɔnɔ olu tɛ hɛrɛ u ɲɛ la mais n'a ye ɲuman de kɛ walitaw la fɛn fɛn bɛ bɔ a dɛbɛ la kana diɲɛ kɔnɔ u bɛ hɛrɛ sɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ u bɛ coron yɔrɔ o bɛ bɔ yen parce que o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye parce que ala tɛ kuma ka yɛrɛ sɔsɔ donc bi ye don dumanba de hali sisan muso cɛsiri ni timinandiya ani muɲu ni sabali o ɲinina musow fɛ donc n ka foli belebeleba bɛ musow ye o kama aw ye ne yɛrɛ ni n ka masiro wele donc an ma problème don a la sinon an bɛ heure mun na programme caman bɛ yen ale yɛrɛ chargé de don kosɛbɛ o y'an ka ala deli ye donc voilà. Merci beaucoup. Maintenant, Amina Temeni Angamor Sabanani ou Moussolé Mourouba. Voilà, Diarra Sidibé, j'avais juste une intervention. Juste comme vous le savez, aujourd'hui c'est le 8 mars. Oui. C'est l'occasion pour vous dire que dans la salle, nous sommes 7 hommes qui sont là, et 7 dames qui sont là et une jeune fille. Et j'ai juste une question. Tu vas lui demander. Les femmes sont plus nombreuses que les hommes. Est-ce que c'est le moment de prendre deuxième femme, troisième femme, quatrième? Ça aussi, non, il faut qu'on en parle pour un peu animer le plateau. Deuxième femme, troisième femme, quatrième femme. C'est important. Est-ce que les femmes sont d'accord avant de faire notre troisième morceau? On va demander les femmes. Papko, on va se faire on a gagné. Comme Mousso, tu as eu 7 personnes. Mon là. Il y a fait un wolov là. Ali dem Sénégalais. Encore nous non ka antaka faruka. Kakado ya. Beka kile ta kafara Andi kelengele sabana. Aw kan ni kelengele mu bolo ko ameta ka faruka. O kada ya. Problème ta la kromso. Ale problème ta le fanfeo. Aywa. Oli be yele misanna ne ba. Problème mala. En tout cas, c'était juste une question. Et le moment aussi, le moment de remercier ma femme, elle est Sako du Mali. Sa maman aussi est sénégalaise. Je l'ai connue ici au Mali. Voilà, je l'ai mariée. Elle est Sako. Et les pieds. C'est le moment aussi, souvent, de dire les bienfaits de ta femme sur ce jour. C'est important. Moi, j'ai une seule femme. Mais je vais prendre... Les Sako... sont les fils de Sissoko. D'accord, il n'y a pas de problème. Problème foueta là. Mais comme j'ai une femme, je vais programmer, Inch'Allah, avant le 8 mars prochain, je vais chercher une deuxième femme. Ma femme est d'accord. Non, elle est d'accord. Elle est Sako du Mali. Elle n'a pas de problème. Elle m'a dit, pape, cherche une deuxième femme. C'est mieux de faire gauche-droite. Parce que nous, les hommes, souvent, on a l'habitude de faire gauche-droite. Arrêtez les gauche-droite, prenez les femmes. C'est Dieu qui l'a dit. On prend les femmes et puis c'est fini. On attend notre deuxième morceau. On applaudit ça. Moi je parle pas. Merci. Donc je dédie cet morceau à tous mes Djatigui. Benindan Djatigui Mousso Bella. Je n'ai pas de salle qu'on a. Ma folie baille.
Seydina Muhammad Rasulullah yo yentelu je tagaleba ntelu je tagale khayigar ntelu je tagaleba ntelu je tagale bamma kongolu ntelu je tagale igojalo rakene nyajalo ben faydali musulum murmake alla tawajambagalo konni fili fologonte alla musu tamunyuga konni tekerenke sama ye musu gamala jane ye kisilende mugoma konni tangalende mugoma bate yamarwo sojula famaya same mogoto nyinyai sasara mula sasara tola barisa masatola sangara gatanya me banda ni umata mogolu wakarile dungangara ni mangoma bi mogolu wakarile yanali konni kisilente mogoma himana kenya wanyama yete kisibi mogoma ni fina kifile imana jeru kijele tangalente mogoma nyandi nyabalo musolu ala malugola nyato dandinda balu ibabala ngala malugola dato konni tangalente mogoma mamu sundin kilo iye ala roga sagoti konni jago jangaru bolale hala taba jamba muso iye taba jamba kono jali babe forila aba fola muso ya gundoluye la jibe korala aba fola muso ya dambeluma taba jamba musolo jarasini bewa musule murumae Aisha naya ye taba jamagalo umuna naya ye jene babe barola ye taba jamagalo nyuma soraba jobu musonna naya ye taba jamma musodo iba jalaga kene nyajalaga ben faydali nyade fumusude ajamboro na juhude Fatima Kulubali sarani Allah dungoni badiye ko yangana sadani ko yamamuye tukura mamuruni jabannene
ba Jumetigi Ajade nono wali Fatimu Kulubali ala Ay jali baba son kemela londo Nimbara Fatimuna Manyina kande bala irako Maraka musoni leidu Akabarika kanuna Akabarika dianya kumala jali kumariye Akabarika jigisi kumala jangiri saraya Janaba Kulubali Solongolo mamare Nyankolo mamare Kumani belale kumani jitola Nafamana sorama Abenewele Abafojali kumandi Nedu famana sorale Kumakama Apo kumandi Halinima don kilo Danye kumari sora Yikadinye Kulubali masani muriba Abesi si mogodo nyana Timeni nyana demba Leila Janaba Kulubali Bisimila barola Ini dogo muso Ambe kilinye Namfoloni kote Wadale mekanu lega Dobi sonam folola Abadi makakila ki korofoiko Dobi sonam folola Abadi makakila ki toho chineko Jene makaba kele Akadi sorae ni doka milionye Sabula dobi son milionela Habibi le rezo sosioka Jene makulubali Ala lo bisimila barola Nyuma sona Ala bisimila barola Ala nimbeku Nasumun sigi folo folo Muluka somugu dene dela baba Ama foyko Didi sane nono wali Fatumata Ture Suraka Musofama Gafure amane Fanta Ture Kabini kumani teberebo Fokana sebima Fatumata Ture ama change le corolla ama yele manyado para munya melenga no sumale ganina Sisa mbabila gafure awoma fo faransi kono hawasanu maramu dumu ya nyana subale ganine la hawasanu nine bara gafure la tanti mamu bolo le mesora bolo kurubila ni nene la mamu jagite nebe mamuma Sultana tunyabali ya mamu ye Aye firawele Fila musomi doni jini bora Sira jarani balanzano Balanza banani Balanza kemenani Ani balanza nani Balanza kukuruli kele Mbe mamu wele Nenya jitaba Mamu jagi
yite madam sungalo isalama lega lubanka mana musulwele fila musodo balo ne mesorae biya sangare ni fatimu sangare uko amerika sorae lombani ndigu wada mawlu wakarile dungara biri biri kojo nyana mamina me finale man babulo bisama chamatigiye anabapule bonya tigiye anabapule Fatimu Tarawarela anabapulo jali babala anaba Marisora na anabapulo jali beka anabapulo Fila musumi tori jidi bora jafarabe na Daba jamba galo musu lemburu make musu teke zewa iraken daba jamba musu bole galo iraken daba jamba galo Allah kisilente mohoma koni tangalente daba Allah ma musundin kilo ye jabu jangar bola ye kisilente mohoma musobelu selente musulu au selembe jatigi nyara mariaranye musobelu selente musulu au selembe musulu nyara mariaranye. Merci beaucoup. Jenaba wari kote kanu ode bili bai ima usigile nyi kana kene saramaya kasara do kene la nyo de foi be kokola ni muso tala baba c'est pas voilà donc il sait qu'il y a kala ni min kadi ma au deuxième famille tu peux voir ici tu es à la télé de la télé, attention, c'est pas des blagues de... Ah, tu sais, les femmes qui sont là, je ne sais pas ceux qui sont mariés, ceux qui ne sont pas mariés, quand même pour les jeunes filles, mais il n'y a pas un homme qui les voit et qui les aime pas. Elles sont adorables, ça quand même il faut mentionner. Et je signe, machallah. J'ai une fan là, elle s'appelle Oumou Kouati, c'est ma femme, c'est la femme de mon grand frère. Elle devait être là, mais elle est au boulot. Donc, Fongafou, Madame Yunus, Kambousofo Asukuyate, Kambousofo Sarale Diabate, Kambafo Fatimou Dango, Madame Djelbaba, Fatimou. Bon, il ne faut pas être pressé, on a le temps. Voilà, donc sans plus tarder, on a notre promotrice, c'est une grande dame malienne. Elle a ouvert cette télévision. C'est un exemple. La directrice aussi, elle s'appelle Madina Tall, Madame Djabi, c'est elle la directrice de la télé. Tellement occupée, mais elle devait être là. Mais elle est en train d'organiser, c'est elle la directrice, elle est là, elle nous regarde. Je sais qu'elle est à la régie, elle nous regarde, surtout la promotrice aussi, que nous saluons vivement. Merci beaucoup. Sans oublier, il y a une seule dame qui est à la régie. C'est elle qui était là tout de suite avec les caméras. Silla, elle mérite quelque chose ce soir.
Donc je pense que ces 3 dames, avec les belles dames qui sont là, on peut faire un morceau, l'avant-dernier. Oui. Hein. Je ne sais pas le programme de Diarra Sidibé, mais moi, je ne fais qu'ajouter, tu vois, un peu de sel, tout simplement. Voilà, Diarra, tu conduis. Oui. N'oublie pas quand même la promotrice de la télé, la directrice, Madame Diaby Madinatal. Et elles ne sont pas là sur plateau, mais je sais qu'elles nous regardent et elles vont faire retour, Inch'Allah. Et Awa Silla qui est à la régie. Oui. Ante senge ante nina amanga promotrice foni ale musoyi. Muso ka téléso dele en muso togola. Katla ka foko le monde à travers un regard de femme. Ka koy. Katla ka anga directrice foni oyi Madame Diaby Madinatal. Umasaka kene soro me andale mala ku flene ereji konnana uweka ansui. Katla ka awasi la fo ale kelene muso ereji la. Ka foka awali nyimodo aniche akabara la me kane konnana ya sisano ali amame. Maintenant Jali amena temeni anga morsoyi. Ni oye Malisa Dio. Nyorobe mbalma musoni noyi mami sorayi atiri couture de babulu are de wele ani kromso de kumana ko tani quartier mais ale nyuma de sera soro kana mo masela aya beshma no so Dalimambete Bafurabe Malisa Jona Damarumbato Maliturale Liberté Malisa Dalimambete Sura Iganam faga sabali ya iroben kun sadi mana Kana faga disdo iroben mulu sadi ma sajo Iganana mogola nalu manku kenyuma Bade nyuma yo Nyuma sundi nyuma Iganam faga sabala yiro bente bulule salima Igana la mogola Nina manku
teria nata soto tarama soto la jalin teria nyuma sangoi wajali tuba kate fatia gande baba dom ferela ni gala galla jura kera bandaye amusu folo gabana jura kera bandaye ade musu folo gabana kasanu bila goro kola kawari kata jurudi kawari bila goro kola jali baba kasanu gata jurudi idume julalu fo somane shekijula jeba gatana baba somane kumare musuki kala baba somane hawa kumare la baba somane sina kumare mamari o baba somane dume julolu fonye baba maganja holo maganja safere jaba moriwa ni gasri jaje sorwa sora sorwa sora sorwa sora sora na kikatigo ini ura na mali sajoto Sadio ifo mogole ndafura fure manja birinyalo Sadio potagallo to ba fulabe Sadio potagallo to ba barumbato ele ba fulo luntaninjalo fulo be dugu mana limba fulabe jallo ni njagite sidibe ni sangara bari anjuru ni ngamina masu bini zara bonso fulo ni kelo bela limbulu message fala iya fulo e madina talgido fala madame le directrice madina talgido madame njawi ila jalobe gotona benindanga joma baga jonyo ma beni nasigi iba fo mani natalie
talgido filani kele bora manu filani kele bora dingidai alwari kele kunchigi mamarene talgido fulibima madinantali biye musulu kadonye talgido musoya mume malambe atinene ni kera musoye figage dokelale non te nyogona dungu be tulungila ma adina min sonna gadu sota kakalanke atile la kana na tuma mina ka fen chama réaliser kana tele soda ele ipodoromu bangu kologa ko Muso TV Madina tali ilambe juru le fele malisajo ali nikina miliari bega barika leka barika be fele musumina Madina tali no te chewolo bila muso wolo bilale ni bebe barake Madina tali bolo Muso TV la atekela mogo ni make barika mae Madina ni na bara Madina la asila dolu ko sila magamera dolu yara ko sila ni misira ha baraka Muso asila awani bonya be Muso TV la ya Madina jejigile khayrare Madina dolo Maimuna dolo le wala kadina mada musura Maimuna dolo amai dogono Muso fama Maimuna dolo ana la fila musole sidi be fila o fila be mada musure nyusoro mbadankele kama Mamadou Kane somono kutigi mamarene Mamadou Kane ana furu Muso nyumane Fatimou Ndiaye manyina fila musogo Umaru Samba Jallo ya siante fali ya kuma Jallo diko nebe barikada jachigi nyuma nube kelengele akafo kumadi sora ndongili togole diaranja tigilu ye malila jali baba jamate ifolike bolole diara neluye bamako mbe filawele penduru Jallo mbe filawele penduru Jallo penduru la jalima nyani alafine toro manyina filako pari fili denena bingi Jallo manyina Jalolu mishu danyo juro madi mamare ni juru befo na kan fo mo dunia bangu kono leka abe fo juro madi shiluye mainagare Musomi masamadu namanya segidu kata segi sira kumeni dan kumaleche misuyo
fena ay nanyaji chen so madangale kanne son kilipu firala mali hi konne kabodi bidela misu danyo Malisajo dali mambete babarumba to malisajo dali mambete dingulu nale jobuturama alo tekele ke murule di tiramambama sisare jonganani monekata joma da musiribe bulalu kafari bula wara bulalu kafari jiginata alaji bala ngo jiginata le ani bululu bembamu alaji fabala siyama faniya nyalo jali baba anyi sumu ke domine bananga bugu gudoron saferala wene mamalade neni nyuma ande be fakele na mena kelena mamusukele mo kekele bula nani si bula meso malova bula nani si le so malama kabiringani ni don awente kono niko nyuma sorae chonye ni betala permis passer de la niye Fatuma mare nyala niki badenye kumandi ipasira mesona lema bi maka kinya musa ni no ya musa Johnson da glacia de valia aliba Johnson da bialu aliba o Johnson na awde Johnson da galay kurwati Johnson da galala folo tirela awmo ke utunte jeli anyalo wonu tumbe mindo kamugu ni kiseta kabila jatigi lunya katakeleke nikelekera tumamina ube jonke memine kasoke kemeta kana na eso domina nikele abefekana wale mani femine gebula na songo tubolo ube jonke kelenta wale manjo muso kelenta kafale dagado la kana na yukasu awnye jontigi silule kuka jofale dagala uko jon sandagala siw amye don sagala sirude ye musulu aladi anya fani la fireni kumadi fe ko fadie Jali baba nara Jali la jinara Babu gaulo beya Ajali sumbolo le deara Sajole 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 Wow, machallah, wow. Très bien. Voilà, donc, mesdames et messieurs, on applaudit encore, machallah.
Voilà donc, mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, on va attaquer le dernier morceau pour boucler l'émission. Voilà. Moi, juste, je vais dire mes derniers mots. C'est juste remercier Baba, remercier aussi le choriste qui est là, sans oublier aussi notre frère chanteur, Djali Koumadi, aussi nos invités qui sont là, hommes et femmes. Merci beaucoup les ñuy wax ak manam ñi nga xam ne ñi ngi ci biir caméra yi lumière etc. Fatoun Ken. Je remercie pour terminer mon tailleur qui m'habille chaque semaine. C'est lui aussi qui est là derrière moi chaque semaine. Il paye son tissu, c'est lui qui assure la couture avec ses propres mains. Il s'appelle Cheikh Fall, c'est un jeune, c'est différent de Cheikh Fall, Fall Création que tout le monde connaît. Mais celui-là c'est un jeune, il est là à l'hippodrome en allant vers le marché de Sugunukura. Comme on le dit, moi, mon bambara, c'est un peu compliqué. C'est pourquoi je parle beaucoup français. Voilà, il s'appelle Cheikh Fall Babgor. Merci de ton soutien. Nous les gars du fort, si vous voulez le contacter, mesdames et messieurs, c'est le 73 73 73 17 ou bien vous l'appelez au 63 73 73 21. Merci beaucoup. Quant à moi, je vous donne rendez-vous, Inch'Allah Rabbi, comme tous les dimanches, votre émission sénégalaise Pentimi, animée par moi-même et ma fille chérie Diara Sidibé. Donc Diara, moi je vais te laisser, tu termines tes questions, tes salutations. Baba aussi va remercier, autant pour moi, comme on dit, va remercier. Et voilà, on va boucler l'émission. Parce que ce qu'on a fait, on ne peut plus faire plus. Merci beaucoup. Anga téléspectateur alsa ante senge ante nyina ka awfo amunu aka barabebla ka awski ka awka émission madima kono ni oye Pentimi sur Mousso TV nabe bo oye dimanche kata nege kanyata ani wolon vlala kata gabla nege kanyata ani shekina ni oye de 17h à 18h ame awfo ula kosabe Jali Koumadi Sissoko Naam. E mo rebe gatasma wulanga ni plateau sans fait Adablas. defa domnena furana si sawa Ah. Allez te faire abat mais amina bon. Ah, Koudouani Bamali. Ou déjà te donné. Maintenant amina c'est Ameshi FM. Inch'Allah problème fo jitala. Amina c'est un morceau labana. Ni oyo muso de. Et te donné fanyo aucun. Bon. Comme Papa a taru fo nyere benga taru bela jile fo. Naga taru a bela jile wolo fo e. Kelembe Bamako Kura Fall Couture. Nene mago bala tumutu mabenga couture ke kadia. Bo kelembe hippodrome na ya. Et Nelson Mandela ya rola. Donc ale fana Fall Couture di mbafu. Bon ka foli di Fleli Jama Bem. Ah Depuis 15 heures. Wallahi. Wallahi. Vraiment kumate aunda. Kuma foite neni nga maistroda. Bon me foli di nkoro kenana Yunusa Sura. Ni anja tikike sege bali nyina bali papi ndaw ma foli bayi. Ka foli di diem muso bela jilema. Minu nyebana munu nyetana min kulubana min kulutana anga foli ba be. Bo anga morso laba muso di ko koti dia muso be dina. Janjo diara ibena ada mogo mine bo to fo janjo diara ola muso de e barikalendo ya fam voilà moro anga téléspectateur amunu sigile flaka anda jeni wakati na boraka mu fo muso de mundo abela jele afamu ya oh donc morso mindo mogo dia ibseka adala voilà un technicien bien je remercie un technicien femme bien nous est dégoûté mon savait de mon renamado en balma kenyumando il est toujours chaud bien ni yoroni nante sengente ni na menga terfo nu Modou Fall kabo Medina Kura video 14 goudron sans fait carré duruna ni yo mo ni nga ko Modou Fall uba yoro yidi ilali dem son ni nga ko Modou Fall ka atire yoro jumay ubi teka taka ni ale de ni abi fina ma paria kabako dudu ne ma paria ada oh Voilà, c'est comme ça. Allez, voilà, ça c'est Jara. C'est très bon. Modou Fall ne abi Medina Kura aga numéro de téléphone est 76 29 26 28 mais c'est aga awini akadoye aga abi 76 29 26 28 abe Medina Kura 14 goutron sans fait.
Merci beaucoup. Bella je ne connais pas le donc de sera comme faire faroka. Bien à te mandi un morceau là-bas. D'accord. Navas. Kote diala mogobela janjo diara njatigila kote diala mogobela le janjo diara njatigila musode mbarigara timila kumarela kone kumarede I janju diara timilale musone marikaraye Donc ça fait rien, c'est bien. Encore fait-il le doigt. Profitez-vous. Musode mbarikale mbede hayo musode mbarikara yere denina ni wali denina timi kumare barikara janga kungolo bedi wallahi kuntere tedi iba fole kiduma sine kumare bari ma tome we kuma bida dogotoro atarida wa mamarene nela maistoro e jalbaba choma jigi jonna chombe ni dalonga jatigi folo timi kumare jigi ya jatigi timi kumare numu musuni tomili bolo dalembe kulu bile ni denela ye timi manamu maiga abarikade nikera jeli fika toka segindoni ika korone rufukuima soju la famale timin kumare dina bora timina sita sora dalame kaibale sita sora la bula musuminye kumadi sora la do lillahi wa rasuli ye sora sita
Madame Saro. Yesira ne mana sira folo fo ndanyi na sira folo ye mama sakili bane ndu muso arwa gamba ni dolu gama sepa nu muso mi kene jali kumari fe na ya ta mo mi nyeka Kokumani sora maniye abi deteste han sora madame Jokri ay dilele umuni dili dili gali sombolo kansanu sanune Madame Musulu bien fêtier Madame Musulu bien fêtier Oui man signalé bien fêtier Oui man signalé bien dombaye Ay na doke sa Oui merci nyaga bien fêtier Ma fola de musoni ye Ni kera muso ya mume malame atinya Ni kera de muso ye Fika si yere de la ikaseta febonona muso ya bena pade Ye Jamila gare Aluma lagare Konsan tobile Ye muso de barikalembe Jamila gare Aisha, Jandu Diara, Aisha Lala. Yeah, Bekando Fama, Beka so Aisha. Ato Bekando Fama, Beka so. Sufia la Kella Jugu, Beka so Jami. Tagama lirano dove bella so Carli monjali keba dove becca so Aluduma jara silibe Beka sode Dingulu nale Jobutura maganye Isonna sabalima Jara barikara Isonna muyuma Jara barikara le Neyere bandu muso Nyuma barikara lembe Nela Geneva, Geneva Rigalelo, Jene Sarama, Musode, Musode, Banga, Merci beaucoup. Merci beaucoup. À la prochaine. Inch'Allah. Jërëjëf.
waaw salaamaaleykum man la Pape Diouf maa ngi seetaan Moussou TV Moussou TV lay seetaan tous les dimanches avec DJ Papa Ndiaye Gawlo. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs de Moussou TV. bi ma demee bitim réew gis ko dundu ko ak moom ci laa xam ne émigré yi ñooy jàmbaar daw guddi daw bëccëg boole ci bàyyi njaboot ginnaaw lii de ku ko dundul mënoo ko xam. Suivez Moussou TV avec le grand DJ Papa Ndiaye Gawlo. Pape Diouf si biir Moussou TV. jàngee naa ci yéen lu ma jàngul woon xamee naa ci yéen lu ma xamul woon daw guddi daw bëccëg man xam naa yéenay jàmbaar. C'est parti, votre nouvelle émission sénégalaise sur Moussou TV appelée Penchimi.